Ok. Ok. Salam alaikum, en palma malien. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amarasi la jury chercheur. N'o k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yan k'u connectelen don a ɲininen don bɛɛ fɛ i ka vidéo in i ka a partager i k'a cari. Est-ce que vous voyez? Parce que actuellement u bɛ k'an ka vidéo u bɛ ka signaler kojugu. Donc a ɲininen don aw fɛ a ye cœur bila a ka j'aime ca, a ye cœur bila a ka j'aime ca. Cœur bla aka shemcha vidéo a partager groupe baden ngono Facebook ka se WhatsApp ma ibado anyebe kodo natola trop c'est trop titre folo c'est au présent no embalé ay déclaration do ke kabako dongwa Côte d'Ivoire sera souka comme Malika strasu nunu bla jona o yanga titre ay kuma chama fo amena do kuma nunu na ka u analyser janfa bare labɛn tɔ do est-ce y'a faamu Mali kama CEDEAO la New York yen amena kana an da do o la parce que CEDEAO bena sommet min kɛ janfa labɛn tɔ do an kama donc titre filanan ye mun de ye an sera niveau dɔ ma il faut que Assimi k'a yɛrɛ ta Assimi k'i yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la o de bɛ se ka kɛ sababu ye Mali an bɛ se ka lafiya sɔrɔ. Donc, il est temps, on a une organisation qui est donc, on a un sujet, ni ne va développer à Balmaken et au Dengue Famara, c'est la jury chercheur. On a une vidéo signalée avec Ker Chama de Bla, et Ker Bla, avec une vidéo, à partager, à partager. Nous avons là, on a folie blanche, chez la chèque Tiami Aydra, Kabako Fratigi. Ala Cherifuke so kabako fura la fura mina ka impana pade ma tension diabète furudimi rendimi Cherifuke ka numéro est 78 03 o temelengo kanga belebele fo no Sheku Lassana Kane belebele dale mesego wallahi ne dale mala tant que koloshibe anga belebele bolo Sheku Lassana Kane francité dongoro soro Mali la ay bara minga ibe ka binina ka se bima amadogo mugolao kono dimintenye dimindo donc Sheku foleno aka mugadam dobe noye Abouakar Kamara afene a foleno Kamara na be bo kati o temelengo ka Lassana Kane ga kalandembe fo ka sharafu Aboué Aydara aka foli belebele be aka tesri la Ousmane Chérif Madan Aydara aka foli be an Soufi Bilal nunu Mali karamogo na doni baga be Segu karamogo na doni baga be ou be foli be an kene kan dugu la o temelengo et quand tonton Ivan faut en faux Espagne ay partage continuer mega out de kono pour que ça ka damne nouvelle baw de be nouvelle chama baw de be ay partage a augmenter ay partage de fanga boyan ama damne c'est ça donc temelengo ka encourager fo le politologue Sékou Toungara faut en faux États-Unis a folé mais Sékou Toungara ka folie ko fe ka Joe Bala damangile bouma ben nunu gandi malien nunu be folé no esi ya famu. Donc, Oluka Folengo, ka Joe Bala nunu ana yona chama Francicao voilà ka se a Duramen ifenaka folie obeya ngola. Donc, mega au kono pour que ka se ka adam ne 600. Donc, si le son est bon, abe sinke ayen voilà. Malidon amedo anga sujet konala. Am bora ka information do 100. Aba kalama CEDEAO bega jamfa bare labe Mali kama Nations Unies na. Ni Assemblée Générale sigi borain. CEDEAO ka nga sigi ke o sigi de konna la kelembe ka janfa bele ba de labe Mali kama. A janfa la iba do ka be ka préparer cogo jumena. CEDEAO nyamogo u ka président no Embalo ni mogo ta do Guinée Bissau président. CEDEAO sarasu de kelembe ka Embalo protéger bi ame wakati mna. Embalo ka jamana drogu fe sari a jamana drogu fere la de ka cha est-ce qu'il y a famuni population au présent sigilé ne est-ce qu'il y a famu CEDEAO de beka a protéger on CEDEAO beka mogo min protéger bi o de ka interview la RFI ka yinengal la
a forontora comme Mali kɛlen ka Ivoire sarasu minnu minɛ comme Mali ka sarasu ninnu bila sans condition sans délai ko Ivoire sarasi fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la yan bi ko ka sarasi kelen-kelen bɛɛ bila ko wa k'an k'an teliya k'u bila est-ce qu'il y'a faamu ko sans délai ko wagati ko t'a la k'an k'an teliya est-ce qu'il y'a faamu ka Ivoire sarasi ninnu ka u bila a seginna kan tuguni k'ale bɛ ka kuma min fɔ ko ONU yɛrɛ secrétaire général ko a bɛ k'i appuyer ɲɛ bɛ complot la a bɛ k'i appuyer ko ONU secrétaire général ko y'a fɔ ko soldat minnu minɛla k'a soldat ko mercenaire tɛ bi ko mercenaire tɛ sini k'a soldat tɛ mercenaire ye ko wa k'ale b'a demander ko ka u bila en même temps u ma da u ma u ye ɲininkali k'a la ko ni soldat ninnu ko yalima ko ni soldat ninnu ma bila ko mun de bɛ kɛ a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ ko ni soldat ninnu ma bila CEDEAO ka ciden France ka ciden n'o embalo ye ko ni soldat ninnu ma bila ko tout est possible ko CEDEAO bɛ se ka fɛn sugu bɛɛ kɛ o fɛn sugu bɛɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ embargo b'o la o fɛn sugu bɛɛ la est-ce qu'il y'a faamu hali intervention militaire Mali kama i b'a ye k'a fɔ i bɛ se k'a bila ka taa o yɔrɔ bɛɛ la a ko tout est possible ko ni Ivoire sarasu ko ni u ma bila ko tout est possible ko fɛn sugu bɛɛ bɛ se ka kɛ a b'a kalama ko nin ye menace directe de ye Mali ma ça c'est une menace très grave une menace très sérieuse nin b'a yira k'a fɔ sigi min bɛna taa kɛ New York CEDEAO fɛ ɲuman tɛna bɔ a sigi kɔnɔna la nin b'a yira k'a fɔ CEDEAO bɛna taa baara min kɛ Ivoire kɛlen don ka CEDEAO ta otage la ka CEDEAO instrumentaliser sigi fanba de bɛna taa kɛ ko Mali ani Laginɛ k'anw de bɛ ka muruti CEDEAO ma a b'a kalama Jeune Afrique bɔra n'a ye ko CEDEAO bɛ ka prévoir ko hali ka taa plainte don Mali kama an ka ɲɛmɔgɔw kama ani Guinée ɲɛmɔgɔw ko ka taa plainte d'u kama CPI kama est-ce qu'il y'a faamu CPI la ko ka taa plainte d'u kama CPI la ko parce que k'olu de bɛ ka kɛ sababu ye ka CEDEAO mangoya ka CEDEAO population ba CEDEAO chef d'état la k'olu de bɛ ka kɛ sababu ye ka CEDEAO tigɛ diɲɛmɔgɔ la an ɲɛ bɛ u ka fɛɛrɛ la u bɛ ka plan min programmer donc u bɛna sigi min kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO sariya yɛrɛ kɔnɔ sigi in dagalen tɛ sigi in man ka kɛ CEDEAO zone géographique la New York t'a la CEDEAO texte bɛɛ a ye taa CEDEAO sariya bɛɛ ta k'a lajɛ CEDEAO réunion tɛ se ka kɛ en dehors de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO réunion yɛrɛ tɛ se ka taa kɛ Afrique dugu wɛrɛ la o n'o tɛ CEDEAO kɔnɔ kuma tɛ ka Afrique to yen ka taa fo New York ka taa sommet extraordinaire kɛ ko ka Ivoire sarasiw bila ko mercenaire tɛ an ɲɛ bɛ CEDEAO ni ONU u bɛɛ da bɛ file kelen na u bɛ ka complot international u bɛ fɛ ka diɲɛ bɛɛ de mobiliser Alassane ka se ka soldat ninnu ka u ka libération obtenir a b'a dɔn mun na u bɛ ka soldat ninnu ka libération obtenir n bɛna o secret fɔ aw ye a y'a partager n bɛna o secret fɔ aw ye a b'a kalama Ivoire soldat minnu bɛ yan siga t'a la mercenaires de don a dɔw tɛ tubabukan yɛrɛ mɛn dɔw bɛ anglais fɔ dɔw ye libérien dɔw ye sierra leonais Ivoirien d'origine yɛrɛ tɛ est-ce qu'il y'a faamu sarasi minnu minɛlen bɛ an fɛ yen muso saba minnu minɛla ka taa ka bila ka taa hali o muso ninnu i b'a dɔn k'a fɔ k'olu tɛ sarasi ye u jigin cogo aéroport la u accueilli tɔ u ka sarasiw fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko militaire tɛ donc mɔgɔ minnu b'anw ka jamana la mercenaires de don a caman tɛ Ivoire nationalité tɛ caman bolo dɔw bɛ anglais kan de fɔ dɔw ka français jɛlen tɛ i b'a ye k'a fɔ dɔw ye Sierra Leone ni Libéria ninnu kɛ olu de faralen ɲɔgɔn kan dɛ olu de nana jigin Mali aéroport la u ma jigin gansan dɛ Ivoire ONU Alassane ale ni ONU ani CEDEAO olu de ko ka Assimi déstabiliser ka Assimi ka fanga ban ko ni Assimi tora fanga la a bɛ kɛ sababu ye ni Ala ma jan kɛ ko coup d'état de bɛna caya Afrique masakɛ caman ka fanga bɛna dafiri parce que masakɛ caman jamanaden baden de bɛna ban u ka masakɛw ye jamanaden caman de bɛ ka tigɛ u ka masakɛw la aya m'a prévu yira u la yɔrɔ in filɛ nin Niger ni ye Niger ta k'a lajɛ mun de kɛra Niger i b'a ye k'a fɔ Niger population de banna est-ce qu'il y'a faamu population wulila Faransi kama population murutira Bazoum kama population ko ko Faransi ka taa ou bien Bazoum ka taa donc CEDEAO sirannen bɛ o de ɲɛ u y'a ye k'u bɛ Mali déstabiliser u ye embargo bi an kan u ma se u y'an ka politiciens su u ma se u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ u dɛsɛra u ye mun de kɛ k'u bɛ mercenaires don an kan n'u ye mercenaires don an kan Ala k'an kisi ni mercenaires ninnu mana t'u tilen sisan yɔrɔ coup d'état la mɔgɔ 5 de y'a kɛ Ala k'an kisi ni mercenaires ninnu ka taa k'u bɛ taa est-ce qu'il y'a faamu
ni colonel duru nunu imaginez olu ka taa ni colonel duru nunu dɔ attaquer yani faamuya ka don ni ala ma jangɛ maliyɛnw bɛ commencer ka siga ɲɔgɔn na sirasiw bɛ commencer ka siga ɲɔgɔn na donc u kun ye ni mercenaires bila de objectif kana Mali déstabiliser kana an yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc Assimi nunu kɛlen k'o minɛ a prévu n'a dalilu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Mali ye Côte d'Ivoire wele k'a ɲininka Côte d'Ivoire siranko jugu Côte d'Ivoire ko k'a t'u dɔn dans un premier temps Mali Konate nunu nɔ dɔrɔn ko mercenaires do k'anw bɛ u traiter cogo min na anw b'a dɔn comme Ivoire ko i ka jamanadenw tɛ anw b'a dɔn an ka kan ka min kɛ Alassane siranna o ko de kɔrɔ a siranko jugu mun y'a siran parce que mercenaires minnu bɛ jamana la i b'a ye k'a fɔ ni situation in tora ka to nin tocogo la mercenaires minnu bɛ jamana la u bɛna foronto de jɔn de y'u ci u bɛna u cibaga fɔ est-ce que y'a faamu Alassane y'u ci u bɛna Alassane tɔgɔ fɔ u bɛna ONU secrétaire général tɔgɔ fɔ u bɛna MINUSMA tɔgɔ fɔ u bɛna France tɔgɔ fɔ u nana ku min kama ka plan min kɛ ka Mali ci i b'a ye u bɛna o plan u bɛna o bɛɛ dan kɛnɛmaya donc Alassane siranna o de la a bolila ka na a tile filanan ko soldat minnu minɛla ko non ko mercenaire tɛ dɛ ko ivoirien de don o kun ye pour que Mali kana u traiter ko mercenaire parce que n'a fɔra i ma mercenaire o kɔrɔ de ye terroriste ye droit t'i bolo i ni hakɛ man kan mɔgɔ min na n'i ka jamana déstabiliser i bɛ hakɛ jumɛn kɛ o ye i bɛ droit jumɛn di o ma o tigilamɔgɔ i bɛ fɛɛrɛ de kɛ o ka kuma donc n'o kumana ni ala ma janga u bɛna Alassane coron de parce que mɔgɔ ninnu bɛna fɔ ko Alassane y'u nɛgɛ k'u kɛ ba falen kan donc sisan Alassane ni CEDEAO an b'a ye u bɛ ka turbo de d'a kan u bɛ ka accélérer ka soldat ninnu ka libération demander par tous les moyens parce que ni ko tora ka to tan ni soldat ninnu ma libérer soldat ninnu fana ni ala ma janga u bɛ Alassane ka ci o fɔ o bɛ CEDEAO la maloya chef d'état fɛn fɛn bɛ nin janfa in na u b'a a chef d'état kelen kelen bɛɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma i b'a ye Alassane sirannen bɛ o de ɲɛ o de la a bolila ka taa ONU na a bolila ka taa demander ko CEDEAO ma k'u ka jɛ ka Mali sanctionner ka pression kɛ Mali kan ko Mali ka ninnu bila aw m'a ye Guinée Bissau président ko ka soldat ninnu bila ko kuma t'a la ko soldat ninnu k'u bɛ bila k'a ye Mali diya a ma Mali diya ale ta ma kɛ Mali ye ale ta ma kɛ Mali ye ko ka soldat bila Guinée Bissau CEDEAO ɲɛmɔgɔ ko ka Ivoire soldat bila donc olu mago tɛ Mali la u tɛ Mali considérer o de la an sera niveau dɔ ma a ye nin fɔ Assimi ye an bɔ wagati CEDEAO n'an ye nin jɛ n'an ye nin jɛ n'an tora CEDEAO la n'u y'a dabiri an da la n bɛ se ka min fɔ o ye Assimi yɛrɛ nɔ ye ni Mali tora CEDEAO la ni CEDEAO ye an janfa tuguni Assimi tɛ se ka kuma dɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ i sigilen ɲɛna an sera niveau dɔ ma jamanadenw fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ niveau min na bi CEDEAO ye commencer a bɛ ka an bagabaga u ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka an bagabaga ni an balo ye nin fɔ nin b'a yira k'a fɔ u bɛna décision min ta an balo ye kuma min fɔ n'o ye Guinée Bissau président yɛrɛ u tɛna bɔ o kumakan in kan u bɛɛ bɛna taa o ligne droite de kan Mali ka n'i sigi ko CEDEAO ka Mali sanctionner tuguni Mali ka kɔn an ka kɔn CEDEAO ɲɛ anw ka kɔn sa Assimi ka kan ka fɛn min kɛ bi bɛɛ est ce que y'a faamu ou bien sommet mana ban dɔrɔn décision ka bi Assimi ka lettre dɔ kɛ ka lettre envoyer a ye nin yɔrɔ la s'a ma dɛ an sera niveau dɔ ma a bɛ ɲa ou bien a bɛ tiɲɛ an bɛ CEDEAO bagabaga de Assimi ka lettre dɔ rédiger lettre min n'a b'a demander ko Mali b'i yɛrɛ retirer ka bɔ CEDEAO la a ko lettre a ka commencer ka rédiger daminɛ ninnu b'u da don Mali ka situation na 49 militaire dɔrɔn an ka lettre de ci u ma an ka lettre ci ko Mali bɛ fɛ k'i yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO la wallahi n'an ma nin kɛ n'u bɛ to janfa la u b'a dabiri an da la dɛ n bɛ segin a kan kuma in man di an ye a y'a fɔ Assimi Goïta ye k'a ka lettre labɛn a ka lettre rédiger n balo bɔra ka kuma min fɔ ko CEDEAO ko ka soldat ninnu bila Mali ka n'i sigi ka o kɔnɔ tuguni dɛ Mali k'a demander ko CEDEAO y'a ka neutralité perdue Mali k'i basé référence juridique dɔw kan ko CEDEAO ka sigi ka kan ka kɛ CEDEAO espace géographique de kan a man ka kɛ dugu la dugu min tɛ CEDEAO kɔnɔ o ye de 1 de 2 crise bɛ Mali ni jamana dɔ cɛ ko Mali y'a ye CEDEAO y'a ka camp choisi ko CEDEAO tilala ka Mali bagabaga Assimi ka nin kɛ prétexte ye ko c'est à dire Mali mago tɛ tuguni bi ka to CEDEAO kɔnɔ an ka lettre rédiger o lettre n'a bila CEDEAO ka tabali kan kɔnɔboli bɛ chef d'état dɔ minɛ bi n'aw bila CEDEAO ka tabali kan i b'a ye don o don ka na pression kan kan a ye élection organiser a don ta a y'a bɔ ta o y'o bannen de ye a vie o y'o bannen de ye c'est à dire a kɛ ala kama n bɛ ka nin kuma min fɔ a y'a lase Assimi ma u k'an lamɛn su in na Assimi ka conseil bila u ka lettre rédiger la lettre de retrait du Mali des instances de la CEDEAO an ka bɔ CEDEAO la officiellement
Guinée présent est nali min ça. Actuellement ni ma fili est-ce que Guinée présent a avion majigi. Ni Guinée présent a avion jigina. Ko kera tien. Asimi ni Guinée présent a tana uma déclaration commune doge. Déclaration mi maïra comme Mali ni Guinée bena djeka coopérer. Déclaration mi maïra Badji me Mali la Guinée tien. Ka Badji est-ce qu'il y a femme kassim pour que baton a bon Mali la kata la Guinée. Ini la Guinée ga déclaration doge. Déclaration mi maïra terrestre no de raye terrain a bon Mali la kata Guinée au projet à lancement à projet sien sans me wati mon konala asimi angana tandi seda o ka isolé o be ka bara mi nganye bu ngane ala an ne ga kon uma sa nan konuma wallahi ba yo be na deli de ke Mali ka lettre la do sans o duma do amana lettre do koko la amana fon andala o ba do ma ke seda o be baka sisa Alassane me fait que c'est bla en contrôle de là. Donc, on a ira kafo, anti-stra c'est on prélève nos sanctions kama. Ni sanctions ne do, on prélève nos ka boudou, on prélève nos esgiavom ka stériminga monimi, mais on a dignité, on a orgueil, on a souveraineté, on a conserver. Il faut qu'il est temps. On a ni acheté au chef d'État là. Il est temps, on a ni acheté au Jamana là. Il est temps, c'est au ka donc comment c'est la kante clonger de la ko clonger de bana. Ame wakati muna. Job bana bo États-Unis. Na bora États-Unis, asimi gana ko flagere. Job déjà Guinée présent nana et atoko boto flangono et Burkina présent nana. Job ti akata Mauritanie, job ti akata Algérie, aga segingata Guinée, aga segingata Burkina, aka demander ni jamana duru est-ce qu'il y a famu nous nga alliance doke. Est-ce qu'il y a famu anga alliance ke alliance mi mato commerce straka. Mina me se ka bolika donge ni jamana ni yonche noya konnala ben konnala anga alliance do demander ni jamana anga demander de nani nunu me se ka ke monnaie clé est-ce qu'il y a femme anga lay no be se ka ke o temelengo anga demander ni Mali ni Guinée beb se ka jeka monnaie clé ke plus jamana flabe je monnaie clé na war mi me dun Guinée o war clé nga du Mali la war mi me du Mali la war clé nga du Guinée anga commencer anga bosser fala anga yereta parce que tanga me se fala nous nous chantage de Cana. Tant que me là, nous nous chantage de Cana. Il est temps un beau chantage qu'on a là. Il est temps Malika Bouya. Il est temps Malika respecter ame wakati qu'on a là. Wallahi nama bo sedao qu'on a là. Nama bo sedao qu'on a là. Maliti lafia nama bo sedao kono. Ante kambolo du risima. Wallahi nous sedao beke sababoué. Ube risi genga bo Malila. Ube ke sababoué. Ube anga fanga déstabiliser. Ou bien que ça va bouger français parce que français dunda jigi flatte français la bi CEDEAO ko wa CEDEAO be ka français ka bara de ke ou bien que Alassane ka bara de ke ou yu ka kan choisi ni be don ton na de ton il la kana mais on me ton na ton mi me ka labla dieu don do ton mi me ka itche ka boangoro abigi fore ka boangoro aka demete ka sama ame mune ino tona ala kama économie sou franc e asimi ake ala kama économie sou franc ou ga calcul ga ou plan bo nambora CEDEAO la be perti min anga perti anga ta a duru demander anga office du Niger anga obla bala anga basique sene urisikan deme sene la Poutine ngo ka ban deme engrais ko la ou ga deme sene la ka tracteur ni Sénégal fero dama chino ga deme sene la ka tracteur ni Sénégal fero dama wallahi Mali be bono la sa il est temps an se ga to nantora ni CEDEAO la Mali be indépendance mi wanti se ga ke anga bo CEDEAO la Kofi ame klaka do tagalenye ni CEDEAO ya mboya samina ni CEDEAO yelema dona la amse ka do mais il est temps Mali be straminga no de yisi no de anga yere takabo français bolo atise ka ke kanto CEDEAO la meka kuma mfo amandi yere mais an sera wakati ma ni asimiye ni wakati je anga bo CEDEAO la ni ala ma jange ça serait trop tard nintenia nan surara élection na CEDEAO ka pression na boya dia dongo do CEDEAO be na chantage de Cana il est temps que le chantage ça s'arrête ame wakati mon konna la. Donc, à Balmakena ou Dengedo, Amara Sila, jury chercheur, n'y a une vidéo folle. Meklakana. Événement badem ne programme les mêmes pi. Meklakana, meka premier ministre qui a discours qu'on a no bana. Menanda do la. Meklakanda do Macron a discours là. Donc, mais son vidéo m'ga chou qu'on a là, son a fla ou bien sababo. Donc, ami yorombolo, salam alaikum. Merci.